Bi ye alamisa ye, marisi kalo tile 16 san 2023. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbagaw, aw minnu bɛ anw filɛ sanga n'a ka waati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma, an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ Mali kunnafoni point net, an bɛ aw fo ni ka aw waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na. Aw bɛ sigilen ka bamanankan kunnafoni min makɔnɔ, o wagati sera, aw bisimila. Sefa wari miliyari 176 hakɛ, Orange Mali ale ni Moov Africa Malitel u kan k'o de sara telefɔni cilaw olu ka jɛkulu ye Mali kɔnɔna na. An b'a fɔ ko tare tare Buguni marayɔrɔ la, u tɔgɔla sɔrɔdasi camp o birikiden fɔlɔ o dara kolonɛli Sajo Kamara fɛ. Nin ye bi don kibaru la kolobaw ye min bɛna walawala denmuso an'aw balimamuso fɛ Mariam Kone, aw bisimila. An b'a daminɛ ni kunnafoni min furancɛla fanga ɲɛmaa kolonɛli Asimi Goyita, ale kɔni sɔnna sariya sunba ɲɛbila gafe o min dira a ma a sɛbɛnbagajɛkulu fɛ février kalo tile 27 san 2023. Kunnafoni kɔni dira kunun surɔ laseli dɔ kɔnɔna na mara cɛla bɔli o minisiri dɔ fɛ, nka a y'a laɲini gouvernement fɛ k'u ka fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen kɛ walasa gafe in bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na jamanadenw fɛ. Komi an tun ye a ɲɛfɔ aw ɲɛna kunnafoni bakuruba la, fɛn min ye telefɔni cakɛda fila ye an ka jamana kɔnɔna na, n'o ye Orange Mali ani Moov Africa Malitel, o ni jɛkulu min tun bɛ ɲɔgɔn na sariya la, n'o ye réseau de consommateurs téléphone mobile ye Mali kɔnɔna na. Nka o kiri kɔfɛ, jalaki kɔni taara ka ɲɛsin u ma. Nka fɛn min ye telefɔni cakɛda fila in kɔni, olu kɔni tun ye damakasi sɛbɛn dɔ don Cour suprême na. Nka Cour suprême ale yɛrɛ kɔni ma sɔn k'i tɛgɛ jo damakasi sɛbɛn in kɔrɔla la. O b'a jira k'a fɔ ko min ye sefa wari miliyari 176 o hakɛ, u kan k'o de sara jɛkulu in kɔni ye. An bɛ taa Buguni, Bugunikaw fɛ yen nɔ, an b'a fɔ ko tare tare, sabula u tɔgɔla sɔrɔdasi camp o birikiden fɔlɔ o kɔni dara kolonɛli Sajo Kamara fɛ, n'ale ye ministre de la défense et des anciens combattants. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, camp in kɔni bɛna jɔ Tula marayɔrɔ de la, o ni Buguni yɛrɛ cɛ kilomɛtiri 8 o hakɛ de don. Camp in yɛrɛ jɔli bɛna kɛ sababu ye lakana o bɛna sabati Bugunikaw fɛ yen nɔ ani Mali fan yɔrɔ wɛrɛw olu la, i n'a fɔ a laɲinina cogo min na furancɛla fanga ɲɛmaa fɛ kolonɛli Asimi Goyita. Birikiden fɔlɔ ye o min dara Sajo Kamara fɛ, an ka jɛ ka ale ka dantigɛ lamɛn a ko kan. Maliyɛnw de sɔnna ka d'a kan, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a bɛ san dama dama bɔ Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ. O n'a ta o ta, maliyɛnw sɔnna ko ka minɛn ɲini ka di armée malienne ma. Maliyɛnw sɔnna ko ka campw jɔ k'a di Mali finitigilakaw ma. An b'o dɔn kɛnɛ kan bi, an bɛ Ala fo o la. Buguni camp bɛna jɔ Buguni ye, a bɛna jɔ Mali ye. N b'a ɲini Buguni n'a a lamini bɛɛ lajɛlen fɛ, u k'a faamuya k'a fɔ sɔrɔdasiw bɛ yan Bugunikaw de kama, wa sɔrɔdasiw tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya si la u ka baara la ni Bugunikaw m'u dɛmɛ. An bɛ ka jɔ, minɛnw bɛ ka di, nka ni population ka dɛmɛ tɛ, an kɛ man di ka se sɔrɔ juguw kan. Bugunikaw ka dɛmɛ lakana kɔnɔna la, hali n'an ma kuma, Ala b'a dɔn. N b'a ɲini Ala fɛ hali bi, Ala ka o se d'an ma, ka hakilina ɲuman d'an ma, an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'an ka jamana bɔ. Marisi kalo tile 22, o ye ji tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Ka kɔn a don ɲɛ, ji ɲɛmɔgɔyasoba ani dugu jukɔrɔ nafolomafɛn o minisiriw olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na, u ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi u ni kunnafonidilaw olu ni ɲɔgɔn cɛ waasa ka ɲɛfɔli kɛ u ka ɲinan baro dakun kan ani ji kunkan lajɛba o min bɛna sigi New Yorkkaw fɛ yen nɔ Ameriki jamana kan. Awa, minisiri min ka baara ɲɛsinnen don jiko ma, an ka jɛ ka ale ka dantigɛ lamɛn a ko kan. A ka ca ni san 30 ye sisan, 22 mars n'o kuma sera, an bɛ journée mondiale de l'eau, an b'o o célébrer an ka jamana in kɔnɔ. Et thème min taara ɲinan, a fɔra ko bon, exactement, an bɛ se ka changement jumɛn de la nati pour que bɛɛ se ka ji sanuman sɔrɔ, bɛɛ ka se ka saniya sɔrɔ. Donc an ko o thème mondial in, an ko Mali kɔni b'o o sira kan, a mɛnna depuis 2015. Jiko minisiri ale ka fɔ la ko u ka laɲini fanba ye o de ye, jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ cogoya min na yanni san 2030 cɛ. Front populaire contre la vie chère, o ye jɛkulu ye min bɛ wulikajɔ la sanga ni a waati bɛɛ lajɛlen na waasa min ye sannifɛnw sɔngɔ gɛlɛyali ko o lagosi. Jɛkulu in wulila ka jɔ a sen kan ko kura. U y'a jira k'a fɔ ko sunkalo kɔni bɛna se, ko fɛn min ye fɛnw sɔngɔ ye, olu kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ. Ɲɛmaaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko Mali fanga kɛmɛ ka jija min kɛ waasa nɔgɔya bɛ se ka don a ko la cogo min na, ko nka ko a ko si kɔni ma bɔ a sira fɛ. O de la u ye wele bila jamana ɲɛmaaw ma k'u ka fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ko kan yanni sunkalo o yɛrɛ ka se. Mali kunnafoni lajɛbagaw, ni kunnafoni damadɔni tun bɛ an bolo ka da aw tulo kan. An b'a fɔ ko aw k'an bɛn sini kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.